Makan Kamara ne bolo problème tɛ mais an filɛ nin yɔrɔ min na bi jamana mago bɛ stabilité de la découpage ko in bɛ sen na o problème ma ban fɔlɔ députéw ka musakaw ko jamana yɛrɛ jɔlen don fɔlɔ wari tɛ sen na mɔgɔw bɛ ka kule fan bɛɛ fɛ bon n'a fɔra ko an bɛna Sénat ko in créer sisan a ka kan a ka créer mais jamana an ka évolution ne bolo a ma se o yɛrɛ ma dɔɔnin fɔlɔ parce qu'on doit informer les gens o fɔ fɔlɔ Mali ma dun ka fa sɔrɔ fo ka taa assemblée recréer Mali ma dun ka fa sɔrɔ ka s'o ma Mali ma sira Mali dugu dɔ bɛ hali sira tɛ Mali dugu dɔ bɛ hali ci tɛ assemblée b'an da la olu yɛrɛ ka dépense bɛ ɲini ka ci ka jamana ma. Ibrahim Sumaworo ne yɛrɛ bolo a Sénat ko in a nafaba tɛ s'an ma parce que mun de la assemblée bɛ yen déjà o bɛ assemblée députés bɛ wari min dun an ka kɛsu la fɔlɔ c'est trop n'i y'a jateminɛ député kelen mun bɛ di député kelen ma ça fait des millions par mois n'a fɔra ko tuguni ka Sénat wɛrɛ fɛnɛ créer ko mun fɛnɛ bɛ o députés fɛnɛ sanfɛ an dun bɛ dugu min na an ka dugu bɛ crise la sisan nɔ a fɔra ala ma mɛn ko fɛnw tigɛra kuluba ko essence de bon tigɛra kuluba parce que ko moyen tɛ yen nɔ ko k'o fɛ n'a fɔra ko bɛɛ la ko tuguni k'an bɛna Sénat wɛrɛ créer ko wari fɛnɛ bɛna fɛn c'est à dire que nafa t'a la ne bolo a nafa ka dɔgɔ Mali la an filɛ yɔrɔ min na ko sisan quoi. Fanta Jara sisan nɔ n'a créera a bɛna to an bɛna bɛn ka sigi bɛna kɛ ka kuma kɛlɛko in na pour que kɛlɛ in bɛ ban ni kɛlɛ dun banna nord la an bɛɛ bɛ lafiya barisa an dɔgɔninw n'an denw na an faw na an balimakɛw de bɛ nord la yen olu bɛ ka sa manamana ko la. Quel hakilina kelen quoi au moins ne hakilina ye Sénat ko la moi je pense que au moment où nous sommes le Mali n'a pas besoin de faire venir les Sénats ka d'a kan assemblée nationale n'o bɛ yen nɔ députés kama olu yɛrɛ t'u ka baara kɛ ka ɲɛ donc Mali mago tɛ Sénat la nin waati ka d'a kan Mali bɛ crise kɔnɔna la bon o crise an bɛ se ka solution ɲini a la mun bɛ se ka nabɔ o kɔnɔna la donc ne bolo o de kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka priorité mais Sénat ko o bɛ se ka surseoir comme président kun y'a initiative ta cogo min na a tilala ka surseoir cogo min parce que a surseoir la ka d'a kan problème min nana bɔ a la a man kan ta ten. Sénat ko nin ce n'est pas la peine an bɛ yan bi baara tɛ yan école ko basigilen tɛ kɛnɛya tɛ yen donc maintenant musaka mun kan ka Sénat in da fɛ c'est des milliards donc a wari ka ca donc an t'a lajɛ ko to an ka école ko da fɛ ko to an ka baara ko da fɛ donc n'an développera ka se yɔrɔ dɔ donc maintenant a ka ca Ala fɛ an b'a fɛ ka koba mun kɛ an b'olu